sigi ka fɔ mun na bɛ tɛlɛ kɛ conseil ministre ka o baaraw timɛla arabadon n'u bɛnna novembre kalo tile 22 ma san 2023 conseil ministre mun y'a ta ka lajɛ a ɲɛmaya ka o di an ka jamana ɲɛmaa ma n'u bɛ tɛlɛ kɛ colonel Assimi Goïta la arabadon n'u bɛnna novembre kalo tile 22 ma san 2023 a tun bɛ ale ka ɲɛmaya kɔnɔ mun bɛ tɛlɛ kɛ wa palais de Kuluba yɛrɛ la an ka jamana ɲɛmaa ka dagayɔrɔ la. Conseil ministre mun a timɛla bɛɛ ka fɔ hakilina dɔw tɛla fɔ ma ko wa projet de texte olu dɔ adopté la ka tila ka nomination dɔ kɛ fɔ ka taa se wa kunnafoni dɔw dili fana ma a kɛnɛ kan. Fɔlɔ a bɛ fɔ ma ko chapitre des mesures législatives réglementaires a bɛ fɔ ma ko an ka ministre ni ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ bosoba ma ni a la baarali conseil ministre la ale ye wa sariya sen dɔ n'a bɛ fɔ ma ko ka wa loi dɔ adopté. Ka bɔ yen nɔ mun bɛ tɛlɛ kɛ ministre de l'entrepreneuriat national emploi la formation professionnelle ale fana ye kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma ka jira k'a fɔ ko laɲini minnu kɛlen bɛ a fɔ ma ko atelier de plaidoyer ne bɛ tɛlɛ kɛ ka ɲɛsin wa conseil national de transition olu maaw ma i b'a ye k'a fɔ mun bɛ kuma kɛnɛ la ka se ka wa cɛsiriw boloda a fɔ ma ko ressources pérennes mun na a fɔ ma ko secteur de l'emploi de la formation professionnelle olu bɛ se ka wa timɛ cogo minnu la gɛlɛya minnu kɔni bɛ nafolo ko bunakun kan ka ɲɛsin baarako ma ani formation ko ma ka ɲɛsin sifinnakaw ma i b'a ye k'a fɔ da tunun la yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la gouvernement i b'a ye k'a fɔ a ye fɛɛrɛ dɔ bila a sen kan o hukumu kɔnɔna la a fɔ ma ko fond d'appui à la formation professionnelle et de l'apprentissage agent de l'agence pour la promotion de l'emploi des jeunes olu baaraw la hakilina dɔw tala olu fana fɛ k'i b'a ye k'a fɔ a fɔ ma ko taxe de formation professionnelle ko olu bɛna bɔ yen ka bila ka bin ale ni taxe emploi jeune olu bɛna bɔ ka bila ka bin fana mun bɛ tɛlɛ kɛ wa nafolo la n'a fɔ ma ko principal ressource ni baaraw o sen fɛ k'i b'a ye k'a fɔ wa fɛɛrɛw de bɛna bila sen kan n'o tɛlɛ kɛ politique nationale la ka se ka u baaraw o timɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni bilala ka bɛn mun bɛ tɛlɛ kɛ ni wa kasabiw ko la mun bɛ kuma tuguni i b'a ye k'a fɔ wa sariya sen bɛ kuma loi de finance san 2019 a kuma la o kan ale ni ka tila ka nɔrabilaw kɛ tuguni ka ɲɛsin kɛnɛ la an ka a fɔ ma ko contribution forfaitaire à la charge des employeurs k'i b'a ye k'a fɔ o fana ka bɔ yen nɔ ka o affecté a fɔ ma ko fonctionnement de service ka bila o minɛn kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ yɛlɛmali caman kɔni bɛna don baara ninnu fana la a jala k'a fɔ ko a fɔ ma ko taxe de formation professionnelle ka taa se taxe emploi jeune ma ka ɲɛsin sifinnakaw ma wala ka sɛbɛn min bɛ don la k'o bɔ yen k'o bila ka bin ani gɛlɛya wɛrɛw caman bɛ yen nɔ mun bɛ tɛlɛ kɛ nafolo ninnu fana ɲini ko ani a sɔrɔ cogo la ka labaara ko i b'a ye k'a fɔ sariya sen dɔw tala o hukumu kɔnɔna n'o tɛlɛ kɛ loi de finance la wa a kuma la kan k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna bila ka bin ka tila k'a bila minɛ wɛrɛ kɔnɔ cogo min na baaraw bɛna se ka nɔgɔya o hukumu de kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ département mun ka baara ɲɛsinlen bɛ formation professionnelle ma k'i b'a ye k'a fɔ la direction générale l'agence de la promotion et de l'emploi des jeunes ko o ye wa lajɛw dɔw boloda n'i y'a ta ka lajɛ wa avril kalo tile 25 ka taa bila 26 la san 2023 centre international de conférence de Bamako la a fɔ ma ko atelier de plaidoyer ka se ka hakilinaw ɲini k'a dɔn o b'a ye k'a fɔ kɛnɛ la wa conseil national de transition ka ɲɛsin o maaw ma k'i b'a ye k'a fɔ wa fɛɛrɛw bilala ka bila sen kan mun bɛ kɛ sababu ye ka se ka nafolo n'o bɛ tɛlɛ kasabi la k'o ɲini cogo min na k'a don ninnu da fɛ hakilinaw falen la k'i b'a ye k'a fɔ wa bɛnkanw sera ka kɛ jumɛn ye o kɛla jumɛn ye kɛnɛ la laɲiniw kɛla jumɛn ye kɛnɛ la o de ye ka se k'a fɔ wa taxe ninnu fila n'o tɛlɛ kɛ taxe de formation professionnelle ale ni taxe de l'emploi la des jeunes la ka olu restaurer k'o bila wa minɛn kura kɔnɔna la o kɔfɛ ka se ka wa yɛlɛmali fana don a fɔ cogo min na ko gouvernance wa baara ninnu bɛ kɛ cogo minnu la ka ɲɛsin recommandation ma kɛnɛ la assise nationale de la fondation ye fɛn minnu fana fɔ ka bɔ yen nɔ a fɔ ma ko loi d'orientation de programmation secteur de l'emploi et de formation professionnelle ka se ka o baaraw fana timɛ cogo minnu la mun bɛ tali kɛ wa o ka bɛnkanw fana la nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'i b'a ye k'a fɔ commission de suivi et de recommandation ko o bɛna bila a sen kan atelier minnu ni a kuma la kan k'i b'a ye k'a fɔ o bilalen sen kan o bɛna se ka hakilina ninnu waleya cogo min na n'o bɛ tali kɛ ministre yɛrɛ ka nin hakilina la ka bɔ yen nɔ wa laɲini ninnu kɔnɔna la fana i b'a ye k'a fɔ f'o ma ko résolution de l'atelier conjoint wa ministre mun ka baara ɲɛsinnen bɛ wa emploi formation professionnelle ma halisa k'i b'a ye k'a fɔ ka ɲɛsin conseil national du patronat du Mali ma wa hakilina dɔw fana tala ka ɲɛsin u ma n'o bɛ tali kɛ laɲiniw la u bɛ tali kɛ ka se ka dɔ fara wa o kabulu ɲuman hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ wa ministre so in i b'a ye k'a fɔ ale ni fɔ ka taa se wa conseil national du patronat ma wa atelier in b'a ye k'a fɔ a sigila ka hakilinaw kɔni falen filɛ ka ɲɛsin secteur privé o ko ma mun bɛ tali kɛ wa cakɛda fɛn fɛn bɛ n'o sen bɛ don baarakɛdaw bolo ma ka se ka wa formation fana boloda ka ɲɛsin sifinnakaw ma n'o baaraw timɛla mɛ kalo tile 15 ka taa bila 17 la san 2023
o de akile falen kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ wa fɛlɛ dɔw sela ka bila sen kan fɛlɛ minnu la n'i y'a ta k'a lajɛ a fɔ ma ko ka se ka wa secteur privé ma olu sen don kosɛbɛ wa yiriwali ko bunakun kan ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ wa partenariat fana la ka se ka dɔ fara o timɛli kan kɛrɛla ministre so ale ni wa conseil national de patronat bolo ɲɔgɔn hukumu kɔnɔna la cogo min na wa partenaires n'o fɔ ma ko partenaire public ale ni privé olu bɛ se ka o sen ninnu baara in na cogo min na ka se ka timɛ ka jamana dɛmɛ a baara la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ wa a fɔ ma ko gouvernance basée sur la performance ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na k'o fɛlɛw bila fana sen kan mun bɛ tali kɛ fiscalité fana bunakun kan ko ka dɔ jigin ka bɔ o hakɛw fana la mun bɛ tali kɛ cogo min na ka se ka baaradaw kɔni kɛ yan ka fɛn ye ka kɛ dɛmɛdɔ ye ka ɲɛsin sifinnakaw ma mun bɛ tali kɛ tuguni a fɔ ma ko taxe pour financer ka se ka taxe minnu bɛ ni a bɛ da wa sous secteur fana kunna ni baarako bunakun kan ka ɲɛsin formation ko ma ko ka o fana lajɛ k'a bila minɛn kura kɔnɔna la ni recommandation ninnu k'i b'a ye k'a fɔ ani résolution ninnu ko o kɔni bilala minɛn kura kɔnɔ cogo min na a fɔ ma ko plan d'action kɛla i b'a ye k'a fɔ comité de suivi fɛ wa o bilala sen kan cogo minnu la ni baaraw bɛ se ka bila sen kan komi k'a bila jamana ka yiriwa minɛn kɔnɔna la a fɔ ma ko processus d'élaboration de la stratégie nationale de l'entrepreneuriat ministre so nga branche le emploi ma ibe ka fo aka akilna la aye wa yere di baro ke ka makan gondi ka fo mo celike wa processus d'élaboration na ka se ka abla senka jamana ka nyata konna la o stratégie kibe ka fo ko abe senka abe wati bo tukum na be se ka sababu ka se ka dofra jamana ka politique nationale fana ka irwal minen konna la ka ta se politique nationale ma jar ko la fo ka ta se wa formation professionnelle ma ani anyona wore ka se ka bado alisa wa irwal srafe wa demson ka wa formation ko alene ka se ka bara wa bla bara ɲini walima o ka se ka bara ɲɛnamaw sɔrɔ komi u ka laɲiniw bɛ cogo minnu fana la komi jamana yɛrɛ bɛ ka laɲini minnu fana kɛ cogo min na ka se ka nin bara o timɛ fɛn fɛn bɛ tali kɛ sifinnakaw la ka taa se jɛkulu ma ka taa se hali juratɔw ma ale ni wa maa minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na mali kɔnɔna la ko nin fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bilala sen kan cogo min na ka se ka maa caman sen don wa baara tɔnɔ bɔliko la anw ka jamana kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ a bɛ fɔ ma ko organisation cérémonie de lancement rentrée solennelle de la formation professionnelle 2023-2024 hukumu kɔnɔna la i y'a ta k'a lajɛ o bɛ timɛ san o san minisiri i b'a ye k'a fɔ wa ni minisiri so in i b'a ye k'a fɔ ni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ formation professionnelle ma k'i b'a ye k'a fɔ kabi san 2011 ko a bɛ nin baaraw kɔni timɛ ko ɲininkali gɛlɛnman minnu kɔni bɛ i b'a ye k'a fɔ ka ɲɛsin nin ma ko o tɛlen bɛ ka bila minɛn kɔnɔ ka se ka wa garisɛgɛ di nin baaraw bɛ se ka timɛ cogo min na yaasa wa hakilina caman bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka ta ka don a kɔnɔ n'u bɛ tali kɛ baarako bunakun kan wa faso yɛrɛ kɔnɔ ale ni kabilaw kɔnɔ fo ka taa se wa partenaire technique financier fana sen doli ko baara ninnu la mun bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ mun tali kɛ ONG organisation non gouvernementale ka taa se o fana sen doli pour que baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na sifinnakaw bolo ka ɲɛsin wa o ka wa formation ko ma ani ka o sen don baara sɔrɔliko la jaabi minnu sɔrɔ la k'i bɛ k'a fɔ o bɛ dɔ bɛ taa ka se ka wa ɲɛta fana sabati wa jaa minnu bɛ tali kɛ ninnu yelen bɛ jaa minnu yelen bɛ ka ɲɛsin formation professionnelle ko ma ka taa se maaw fana ka se ka o ba don kosɛbɛ fo ka taa sous secteur mɔgɔw fana ma formation professionnelle a bɛ se ka ta k'a bila minɛn kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se k'i ba don la cogo minnu la o ka taa se promoteur de centre de formation fana ma ani a ɲɔgɔnna wɛrɛ mun bɛ tali kɛ ɲinan thème la k'i bɛ k'a fɔ a thème o thème ye ko o tun bɛ kuma renforcement du partenariat entre le ministère de l'entrepreneuriat national, de l'emploi, la formation professionnelle et le secteur privé pour une meilleure adéquation formation emploi ko atem métallique o de kan kenen la ka se ka wa yɛlɛmali kura don baarada ninnu la n'i y'a ta k'a lajɛ mun ni a nafa ka bon kosɛbɛ secteur privé o ma yiriwali o bunakun kan jamana kɔnɔna la kenen la maaw bolo doni baara la an ka wa cakɛdaw la n'i y'a ta k'a lajɛ cakɛda ninnu caman fana o mako bɛ o la o cérémonie lancement in k'i b'a ye k'a fɔ ni ale bolo dalen don ka bɛn novembre kalo tile 30 ma san 2023 a bɛ kɛ centre de formation professionnelle n'a bɛ fɔ ma centre national de professionnels n'a bɛ fɔ ma ko école hôtelière Siyaka Siribe ni a bilalen bɛ jamana premier ministre ka ɲɛmaa hukumu kɔnɔ chef de gouvernement Bamako novembre kalo tile 22 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲo officier de l'ordre national ale bolo nɔ bɛ sɛbɛn o la